Odega nga bi kunafunu la siba be tarata bina menen be nazara sankalo sabana marsi kalo biyo kleta ane wolo vlake ba fla ani moa ani woro sama Frafingalo me no ye sungalo ye biya lekle moa ani shegin ye jate la sankalo konondona do jira samba kele kemenani ani binani ani wolo vla sanu do be ke alaka nya kadama bakurba fola bi kunafunu fle kawlona ka fo anga jamana tigi ale bora ne ga sega warda ni asro klana kayirba kafo ni yonje miliarta ani shegi ana kunga ko kara to bine la kunafunu ye nyefoli ko la anga jamana ko la kana wala kunga ngoro fola wala de kebawo marfati do yan foli la ale donda la posu be ku ye wuli ga jaw taka nyesi ma ko kara to bine la kunafunu ye nyefoli ko la mesngolo ba min konana o kalo klemo ani wolo fla le do kadre o baraw borani ga sega nyina anga jamana konana kunafunu ye nyefoli ko la nunu de be kunafunu ba be ka fra kunafunu wera bana fra la sabar ga nga fa black klubali alaka nyeka dama kunafunu ambada be la kada bara le kunga ngoro fo mi kunungo yafu la ka fe tunu ga rabina se watimina yafu la ka ko ni jatike ko ni oye machamani ko lu sura ko so ga marfaka wuli ga jokke bawo ne ga tan sheki watu la kusna ga wuli ga jokkete kana yafu la posumbe ni asul bitima la droga do yafu la kana marfachu ke kasangani kunafunu we ko bara men keru fe ko anga la kana ba munumbe ulu ko nga wuli ga jojji jara manu nu tumi ka daba fe min kama anga la kana ba wula ku joro la ko fe ku kala ku kodorma bo kasangani kunafunu chama munu ma nyonso yafu la do ko na ina fo anta ka nyonya fo nya ko bina wa yira ka foko la garma ko uluga wuli ga dami barka bo na ko de kama ko man ko ni ku kala ka tafsa ni sigi ko seve ko mo ko ni kun jasi ranga ko fe u kala ka mo hakli sigi bare yira ka tibeni ga ketai ambe dugo ka fe basi lafiya ka nyesa nga jabana ma yara bi ala la ko sabati nambura yi tasuma kasara do o kere ko londe ba ka fe o tasuma kasara me ni aso no bora ka ke alamsado taji bondo do ni aso we isa sho mali sajo yi u katula ka taji yelema fundeni o ko nde kratso we ni ka sega tasuma ko ka sega wuli iro chama ka jennu ke ka moblu yira ka tla ko lu jeni do jongana ko se ma ko ni matu ya sa na pratika di ama anga kuna fanya ka ba ko lonje ba wati na le ba bolo ne ka ito ni jamne jene ka ba meni to e Mahamadou Traoré ne kuna fundela ka bo ko lonje ba Mamadou Traoré ko alamsado no bena marsgalo kleta ani flama ko taji bondo do la ko taji jingito la ko tasuma e taji bondo do mine ka cheni baka ko nana ako kera togodi alamsa wula fe ni ka kanya ta ani woro wati tasuma kasara ay station Mali Sadio soro an fe ko lonje ba ya station Mali Sadio flade do folo ani flana kasara ay flana le soro afle ni kolonja ba gari kerfela la nibita commissariat la siterni sabadi nana muntu malaka carburant yelema be carburant ke bondo bami kono siterni dalera wati mina ni carburant yelema li damine na miye bondo indatugula lebe kabo datugula ni clara chala ka bisima ngandro tasma willa romina siterni sabani gon jenna ko bampo ali sisa o jolembe fakata si diwuru do ma nuka chencheche benwe o fene tume ala torobo ye wele bla anga tasma fa soldatu ma no e sapeur pompier kono jaba sapeur pompier kene soro o yorobe fakata si kajana sapeur pompier fene ma ulu sera kana deme do station ma ka tasma faka akon kera kasare kosebe parce que chanike station kono alimentation bi mais mi alimentation ye bashima ulu soro tasma mena kadra fene kono nana modo banana mu evajera kata furakeli keyoro la mi yɛrɛ ko la ni o jara an kunnafonidilaw ye kosɛbɛ min ye kɔlɔnjɛba commerçant ye u ye délégation ba bɔ juma sɔgɔma ka t'u ɲɛ da yɔrɔ kan délégation k'u ɲɛminɛnen don alhaji zumana samake ka se fode samake u bɛɛ lajɛlen ye kɛnɛ sɔrɔ ka taa foli kɛ kɔlɔnjɛba mara commerçant bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka duwabu don kɛ mais an bɛ wele min da ni nin sugu kɛra jama bi bɔ citerne ye fɛn ye a man ɲi ala kan kisi ti kojugu bali n'a kɛra k'a pɛrɛnna a bi an filɛliba kolangalebagaw kasara bi bonya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan an m'o wele bila ni ko kɛra an ka sira to lakana tigilamɔgɔw bolo mun bɛ se ka baara nin kɛ ka ɲɛ ka duwabu don kɛ station Mali Sadio ala ka an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛw ma Mamadou Traoré ka ba kɔlɔnjɛba ni tuyɛli ka yan bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi ni ɲɔgɔnɛ ka saraw ba n'an bɔra ye jolakaw ka barabolo ɲɛma n'o y'u ka préfet ale tun minɛna février kalo tile 14 tɛmɛnen in na kalo kelen dafa don n'o bɛnna mars kalo tile 14 ma kunnafoni na k'a kana bilala a seginna ka na so nka a bilala bila cogo min na walima kɛra kɛcogo jumɛn de la sɛgɛsɛgɛli ma se o ma ni ala sɔnna kunnafoni nataw kɔnɔna na ni kunnafoni min sɔrɔ o peredantigɛ na di aw ma nka min kɔni jabajɛlen bɛ jolakaw ka kɔmandanba k'a kana bilala an bɛ dugawu kɛ yarabi ala nin kɛra cogo min na
a ɲɔnɛ fɛn be ala kubala ile kana bila u ka se kanu ka denbaya la n'an bɔra ye numbosokaw fe wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ b'u dala kabini sanga jan a bana ta numbosokaw y'a yira ka fulu ti fara foyi ka jamana in kɛlɛ numboso dozolakaw u y'a yira ka fu be foli ta ka ɲɛ sanga jamana ɲɛmaw ma kɛrɛnkɛrɛn lakaraba minnu be sango bi sevare yɛrɛ u be foli ta ka ɲɛ suma u ka wulikajɔ ni cɛsiri fɛ Karim Konta ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn donzo ko be faamaw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la hali bi fana nunkaw be dɛmɛ ɲini ka bɔ faamaw yɔrɔ lakana na sira kan baloko na sira kan furako na sira kan ala ye diɲɛ dongo do da maajugu b'u to ba kɔ ka mugu ci ka n'anw na u b'u to ba kote dɔ na ka mugu ci ka n'anw na an ka kote la u be mugu ci ka n'anw ni dugu ni kɔrɔn cɛ dugu babolo fana fɛ u be mugu ci ka ɲɛsin dugu ma o gɛlɛya be nunkaw ka su ani tile ka seware sorasiw ni an ka sanfɛ kɛlɛcɛw fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka jafara bɛ kaw fo maliyɛnden ɲuman bɛɛ kelen kelenna be fo an be jɛmɛ de ɲini ka bɔ faamaw fɛ Asimu yɛrɛ ka kuma don an ka president ko maliyɛnden bɛɛ ka jɔyɔrɔ be fasojɔ la anw ka jɔyɔrɔ ye mun ye fasojɔ la an ti kɛ maajugu sago ye ka faso janfa ka fara maajugu ka faso kɛlɛ anw be to faamaw kɔ ka to faamaw ka mara kɔnɔ ka marifa ta ka jɔ faamaw ni saya cɛ faamaw be se ka dɛmɛ min kan ye o b'a kan ye o be se k'an dɛmɛ ni maramafɛn sugu o sugu k'a dɛmɛ ye Asimu hey an nunkaw mago be minɛn de la a d'an ma ni an be se k'an yɛrɛ lakana i k'i sigi ka i sen bɔ a bɛɛ la kɛlɛkɛminɛ a y'a d'an ma dɔrɔn wallahi faso in a be suma cɛden minnu b'an ka dugu in kɔnɔ an sigilen bɛ an tilalen tɛ kɛlɛ kɛ anw be faamaw ka dɛmɛ kɔsu an b'a kɔ fili ka d'a kan kɛlɛ ye kɛlɛ de maa ti ku i ka jamana kɔ i ka jamana i bi tɔ kɔ jamana faamaw fana o be baara min na hali bi u ka dɔ fara wulikajɔ kan mun donsow b'u fo Asimu n'a ka kɔfɔrɔma Asimu hali bi dɔ fara i ka cɛsiri kan an b'i kɔfɔ faya ne tun ye Karim Konta ni tun ale kan ye kɛrɛnkɛrɛn numbosoka do o be foli ta ka ɲɛsin jamana ma ani o kɔfɛ jamana ka wulikajɔ kan ni ka dɛmɛdɔnya ta ni ka ɲɛ sun yɛrɛ ma an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi lafiya Basiru Basarabala kan ka jamana ni ka basigi n'an bɔra ye yɛrɛmarakafo 819 ko min ye miliyari 18 na kungafɛn o de tilangɛnna Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ sigafɔba min n'o kɛra jamanadenw ɲɔgɔn cɛ olu y'a yira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na nafolo minnu bɛ sɔrɔ dugu jukɔrɔfɛnw na yɛrɛmarakafow ka se k'u ta sɔrɔ a la o de kama nin miliyari 18 na kungafɛn u bɔra ka tilan jamanatigi fɛ Mali ɲɛmaaba général Darime Asimi Goyita ye kuma min fɔ o ko sen fɛ an ka lamɛn. Ala commune dɛmɛ donna a bɛɛ de ma. Laɲini fɔlɔfɛn kun ye min ye o ye jamanadenw ka laɲini sigafɔ min kɛra n'a b'a fɔ a ma ko assise nationale de la refondation dugujukɔrɔ nafolo a nafa ka se jamanaden bɛɛ de ma o de hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ ye wuli ka jɔ kɛ parce que gafe de tun bɛ yen n'o gafe ma bayɛlɛma jamanadenw ka laɲiniw tɛ se ka sabati sigikafɔ kɛra gafew bayɛlɛmana o de nana b'a fɔ ma ko code minier o gafe min bɛ dugujukɔrɔ nafolo ninnu sariyaw kofɔ o de kɛlen an nana waleya damadɔni bila sen kan n'a bɛ fɔ ma ko fond o kɔrɔ wari dɔ kan ka sara jamana ye san kɔnɔ o dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ u b'a fɔ ma ko fond minier développement sanu dilan usine bɛ yɔrɔ min na a bara usine u bɛ an ka dugu minnu na i b'a jateminɛ a tiɲɛni ka bɔ tuma a bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye o bɛna to gɛlɛya bɛ se ka tɛmɛ an ka mɔgɔ kan dɔɔni a tɛ degunba s'u ma a fɔra o société mɔgɔ in na san o san a bɛ wari dɔ labila o commune mɔgɔ ye n'o wari labila sisan o de bɛ di an ka commune mɔgɔw ma u b'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye o boloma dɛmɛ o bɛ se ka kalansow jɔ n'a ye o bɛ se ka an ka dɔgɔtɔrɔso jɔ n'a ye o bɛ se ka ji forage ninnu ji bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya cogo o baara kɛ n'a ye o bɛ se ka sira minnu tiɲɛnen bɛɛ o bɛ se k'olu dilan n'a ye hali pɔn tuma ni samiya sera dugu dɔw bɛ tigɛ ɲɔgɔn na o bɛ se ka baara caman kɛ n'a ye n b'a to o de bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na waleya in dabɔra o de kama n b'a to an ka jamanaden bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la a kan ka se ka nafa caman ye sabula a dɛmɛ in dira de ka jamanadenw ka nafa sɔrɔ a la nin y'a siɲɛ fɔlɔ fɔlɔ ka kɛ Mali kɔnɔ k'a bɔ a sira ma n'a bɛ k'o kɔnɔna la ko bɛɛ bɛ bɔ a kalama a ka kan jamanadenw u ka a nafa sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la wari in tilara jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a wari bɛɛ bɛ bɛn miliyari 18 ani kungafɛn ma o de tilara commune dɔ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw ka sɔrɔta tɛ kelen dɔw ta ye miliyari 3 ɲɔgɔn na dɔw ta bɛ taa fɔ miliyɔn 4 ɲɔgɔn na a tilara ni sariya dɔ de o y'a to dɔw ta bɛ jan dɔ ta ye mais bɛɛ ye dɔ sɔrɔ a la o wari min dir'u ma sisan o de kan ka to an ka maire ninnu kan ka se ka wulikajɔ de kɛ n b'a to dugu la aju min bɛ o jamanadenw na u ka yɔrɔ ninnu na commune na o aju ninnu u ka se k'olu matarafa aju bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso t'u bolo wari min sɔrɔ n'a sɔrɔ a bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ u b'o baara kɛ n'o ye dɔw ta bɛ se ka kɛ fana kalanso ko gɛlɛya b'u la n'a wari bɛ se ka kalanso fana jɔ u b'o baara kɛ dɔw fana ta bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ fourage ka ji min da ɲini ka di mɔgɔw ma n'a wari b'o bɔ dɔw kan ka se ka baara kɛ n'o ye olu yɛrɛ de bɛ na a fɔ o bɛna baara min kɛ ni wari ye
n'o kɛra sisan o de bɛ bila ba la an ye baara dɔ bila sen kan fo yɔrɔ 3 la n b'a to wari min sa se yɔrɔ la a dabɔra nafa min kama o nafa na se jamanadenw ma an ye jɛkulu 3 bila sen kan n'a bɛ fɔ ko comité fɔlɔfɔlɔ o ye commune yɛrɛ kɔnɔna ye préfet ninnu ka baaraw ye wa maire ni dugudenw bɛnna projet mun kan olu b'o o lajɛ n'a sɔrɔ a tɛmɛna sira fɛ n'olu fana bɔra jɛkulu filanan bɛ a fɔ comité régional gouverneur o yɔrɔ la olu fana b'a jateminɛ n'a sɔrɔ a baara fana kɛra a kɛcogo la n'a ye nafa se jamanadenw ma olu fana kɔfɛ u b'a fɔ niveau national o ye ministre yɛrɛ ye ministre des finances ministre des mines ani ministre de l'administration territoriale o bɛɛ de bilala sen kan mun b'a to an bɛ kɔlɔsili kɛ wari taara kun mun kama a ka b'o sira fɛ bɛɛ kɔni b'a dɔn jamana kɔnɔ bi kɔni yuruguyurugu kɔni a bɛ kɛlɛ donc ni mɔgɔ min taara sira wɛrɛ fɛ mun tɛ jamanadenw ka sira ye i bɛ ɲangi i ne to la magari kɔni to la an bɛ ko bɛɛ de kɛ parce que a dabɔkun kɛra de jamanadenw ka nafa sɔrɔ an bɛɛ de bɛ an jija an bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan mun b'a to a dabɔra mun kama ni ma kan ka bɔ a la ne wari dira ko ka jamanadenw la inena ye o wari kan ka taa a sira fɛ o baara kan ka bɔ a sira fɛ o tamakiya bɔ bɛɛ la ni wari mun dira an b'a jateminɛ su fɛ an b'a jateminɛ tile fɛ mun b'a to jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na. ni tun ye mali jamanatigi ye général d'armée Assimi Goïta ni tun y'ale kan ye nafolo kasami ni y'a sɔnna o bilalen bɛ kominiw ka hokumu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛta ye ka ɲɛ sanga jamana ma n'an bɔra ye jagoluba min sigilen bɛ tajiko yɛrɛ kunkankɔrɔ fɔw la an ka jamana kɔnɔna na gɛlɛya donna tajiko la waati min na o bɛ so ka fara ɲɔgɔn kɛ alamisa o alamisa u bɛ lajɛraw kɛ o n'a tabale kɔnɔna na ni tajiw nana tajiko bɛ kɛ cogo jumɛn de la juma tɛmɛnen na maaw girinna ten ka wuli ka sin ka taji feere yɔrɔw ka sin olu kɔni minɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoniw na ko kunnafoni kundaw de kun don o y'a sɔrɔ tajiko kɔni ko a dɛsɛ kun nanen tɛ tiɲɛ don gadɔle ko gɛlɛya tun bɛ dɔɔni nka ka sin ka kɛ ten isasi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni nana ka ɲɛsin isasiw ma ten ko min kɛra ko kunnafonijuguw don wa fɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ka fu siraw danna cakɛda in min y'a ko yɛrɛ ɲɛmaa ye Isa Arawolu Dabo ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Kan mun b'a yira k'a fɔ ko carburant gɛlɛya bɛ nalen o de y'a to mɔgɔw girinna station kan ni mɔgɔ girinna station kan jama bɛ caya pompew ma rang bɛ créer o tɛ k'a yira k'a fɔ ko carburant manque bɛ yen nɔ ŋunukan de wulilen don ni ŋunukan kɛra mɔgɔw bɛ girin min kɛ ka taa station na o de nana ni situation na sisan convoi min donna a bɛ citerne 500 ni 20 ni kɔ la citerne 500 ni 20 ni kɔ la a sigiyɔrɔma 100 o 100 60 bɛ jɔ gasoil kunda an bɛ yɔrɔ min na sisan an tɛna se ka gasoil ko gɛlɛya fɔ o t'a bali mun bɛ na a bɛ consommer an b'o phase de kɔnɔna na o kɔnɔna na escorte bɛ kɛ citerne bɛ na don en même temps mara dɔ bɛ yen nɔ jamana bolo ni a gɛlɛyara nin cogo la jamana bɛ to k'o labɔ pour que k'o ladon station kɔnɔna na olu bɛ se ka kɛ ka mɔgɔw soulager u ka carburant ko la n'i y'a jateminɛ ka daminɛ 1er mars la ka na le 13 mars la 1600 citerne o de donna Mali kɔnɔ n'i y'o ta k'o lajɛ ani janvier kalo ni février kalo bɛ taa ɲɔgɔn na an tɛ se k'a fɔ ko carburant ko gɛlɛya bɛ yen nɔ fo k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ se sigida la mɔgɔw ma u ka se ka carburant sɔrɔ et puis mɔgɔw kan ka to autorités kɔ u kana to ka tugu information kɔ information minnu bɛna jawuli lawuli mɔgɔw la fɛɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ka bɛɛ hakili sigi depuis crise in daminɛna gouvernement bɛ wulilen don k'i jɔ escorte bɛ organiser régulièrement faamaw fɛ sira damadɔninw la disposition bɛ Bamako kɔnɔna na n'o ye niveau national ye disposition bɛ région bɛɛ kɔnɔna na ka taji la donni jateminɛ ani ka taji la seli jateminɛ station kɔnɔna na pour que sigida mɔgɔw ka a makɔnɔ a sɔrɔ réunion dɔ bɛ kɛ Bamako jeudi o jeudi ni a réunion ɲɛmɔgɔya bɛ ministre de l'industrie et de commerce bolo o réunion kɛnɛ kan minnu bɛ taji baara kɛ minnu bɛ station baara kɛ minnu bɛ gazi baara kɛ bɛɛ de bɛ na ka fara administration kan sigi de bɛ kɛ ka jateminɛ kɛ semaine tɛmɛnen an bɛ yɔrɔ jumɛn na ni semaine na an bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ ka taa ɲɛfɛ mun b'an ɲɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ la o ye jumɛn ye jɔn kan ka nin kɛ jɔn kan ka nin kɛ o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan dɔgɔkun o dɔgɔkun ka kɛ communication ye conseil des ministres la mécanisme bilalen don gouvernement wulilen de k'i jɔ pour que ka carburant ko suit régulièrement. ne tun ye colonel Isa Arawolu Dabo di tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na balaka wuli min kɛra maaw fɛ juma don waati kelen kɔnɔ na ko taji min nana citerne 500 a n'a kunkanfɛ hali bi ko citerne b'a la ka na maaw ka dɔn gɛlɛya bɛ kow la nka u n'a tabali kɔnɔ na maaw bɛ ka se yɔrɔ min na k'a ma se yɔrɔ ma an bɛ dugawu kɛ ala kana se n'an bɔra yen commission min n'o bɛ UEMOA tɔnden jamana o ye CPC UEMOA ye olu ka wulikɛjɔ o lajɛraw kɛra an ka jamana kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ wasadenw kɛrɛnnen na ka bɔ UEMOA tɔnden jamanaw kɔnɔ na o sen fɛ dɔw fara ɲɔgɔn u ye wulikɛjɔ dɔw kɛ ɲɛtaw la lakanako ni nafolokow la o kɛra fara ɲɔgɔn ye sababu ye CNT maa dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Salifu Dunbiya ale ye waribɔ baarakɛla ye u ka nin fara ɲɔgɔn kan kun mun ye ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. session min organiselen filɛ nin ye n'o ye CIP ka session fɔlɔ ye a bɛ kɛ Mali la parce que CIP ka siège de bɛ Mali la yan session fɔlɔ in a bakuruba bɛ fɛn kelen de kan n'o ye président de la commission ye ale bɛ na an b'ale invité a bɛ na a ye baara min kɛ san tɛmɛnen a bɛna kuma o kan
union togola n'a kuma n'o kan baara min tɔ fana tora a da bɛ maga o fana na n'a y'o kɛ anw minnu ye député ye an bɛ kala sɛmɛ o ko la ni fɛsɛfɛsɛli min b'a la ka o ɲininkali da a tulo kan o ye baara kunba yɛrɛ baara ɲuman bakuruba dɔw sɛbɛnnen don an ka fiscalité la sɛbɛnko la a filanan dɔw sɛbɛnnen don union yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min dɔw yɛrɛ sɛbɛnnen don a la n'o ye lakana jamana ninnu kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman an bɛna baara caman boloda parce que n'i ye mo yɛrɛ ta réforme bɛ yen réforme communautaire o de ye ko yɛrɛ kunba ye baara caman bɛna boloda ka taa réforme cadre la ni tun ye sale fo dumbiya ni tun ye ka ɲɛ fura cogo min na n'a fara ɲɔgɔn kun tɛ dɔ ɲɛ ta sabatili ka ɲɛ sanga jamana ma ala ko akila ni kolo yakubaya n'an bɔra ye kɛnɛ tigila minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ an balakaw olu ka kɔnɔbara wolowololi o baaraw ka se ka don ka fɔ olu kɛlɛ o baaraw bɛ kɛ cogo jumɛn ka maaw bilasira o ko kɔnɔna na o kɛra fara ɲɔgɔn ye sababuya fara ɲɔgɔn yɛrɛ senfɛ Dr Sumaila Moro fara ɲɔgɔn kun kun ye bin ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn an ka nin tile saba sigi hakili kun ye k'an ka hakili jagabɔ kɛ bange kɛnɛya cogoya dɔ kan n'o ye kɔnɔ wɔlɔwɔlɔ ye n'an b'a fɔ ko avortement tubabukan na o kɔnɔ wɔlɔwɔlɔ in k'an ka hakili jagabɔ kɛ Mali la ko yɛrɛ bɛ cogoya jumɛn na ka da hakilina 8 kan n'o ye pilier o pilier 8 ninnu an k'u lajɛ mun ni mun de bɛ ka kɛ kɔnɔ wɔlɔwɔlɔ yɛrɛ a hakɛ bɛ lahalaya min na Mali la a bɛ lahalaya min na Mali la bi ka ɲɛsin o ma nka ka ɲɛsin o si baara min bɛ ka kɛ walasa ka a fanga dɔgɔya bari kɔlɔlɔba de bɛ musow ka ntanyani ka ɲɛsin bange kɛnɛya taabolo la n'i ye jateminɛ kɛ muso minnu bɛ sa muso kɛlɛ la n'i y'u ta 100 kulusara i b'a sɔrɔ 12 bɛ bange kɔnɔ wɔlɔwɔlɔ kɔlɔlɔw de y'a to o kɛra an ka hakili jagabɔ k'a lajɛ an yɛrɛ bɛ se ka mun ni mun de kɛ walasa n'an bɛ se ka furako ta ba la cogoya min na ka fura san walasa a bɛ avortement yɛrɛ a kan ka kɛ hukumu dɔw kɔnɔ Mali la an b'a fɔ ko ka avortement kɛ a légaliser nka a kan ka kɛ hukumu dɔw kɔnɔ o kan ka kɛ o hukumu kɔnɔ ka fɛɛrɛw tigɛ baarakɛyɔrɔ la ka mɔgɔw former minnu bɛ se k'o kɛ k'o ɲɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ an k'o hakili jagabɔ kɛ olu bɛɛ la k'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe k'o bila an kɔrɔ walasa an ka se k'o gafe in la ɲɛnamaya k'a lajɛ walasa an ka dɔ bɔ musow ka saya la ka ɲɛsin bange kɛnɛya ni avortement kɔlɔlɔ ma ni k'an ka sigi yɛrɛ kun ye ni tun ye Sumaila Moro ni tun y'ale ka u y'a fɔ cogo min na ala ka ɲɛta ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye minisiriso bɛ n'ale ka baara ɲɛsin bɛ an ka jamana ani jamana ni wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma n'i y'a sɔrɔ n'o ye affaire étrangère ye o musolakaw olu ye fara ɲɔgɔn kɛ masikalo tile 8 o ye musolakaw tɔgɔladenw ye ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ ka taa o hukumu kɔnɔna na ka kalanden ɲɔgɔn ma ka yira k'a fɔ jɔyɔrɔ minnu b'u la u da sera olu bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛ kan Fatumata Tarawele ale tun y'a ko ɲɛmaa ye kuma min fɔ fara ɲɔgɔn kun na an ka lamɛn an bɛ taga faso jɔyɔrɔ fa kɔfɛ o baara kɔnɔna na muso caman bɛ yen nɔ n'u u taara cɛw tɛ sɔn ka tugu u nɔfɛ a bɛ kɛ sababu ye ka caman ka furu tiɲɛ i b'a sɔrɔ denmisɛnnin fitinin bɛ minnu bolo n'u taara ni denw ye den fitininw tɛ ta en charge donc muso a ka gɛlɛn kosɛbɛ muso minnu k'u occuper baara la ka tila k'u occuper famille la an bɛ se k'a fɔ nin wagati la o jɔda tɛ an bolo parce que n'i y'a jateminɛ affaire étrangère yɛrɛ mana sigi bakuruba sigi la cɛw de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ musow kan cɛw de ka ca ni musow fana ye affaire étrangère la musow hakɛya ka dɔgɔn n hakili la peut-être a bɛ se ka kɛ o de b'a expliquer cɛw jɔyɔrɔ ka ca ni an taw ye. ne tun ye Fatumata Tarawele kan ye a kɛnɛ kan minisiriso yɛrɛ minisiri Abdoulaye Diop ale yɛrɛ kuma min fɔ a kɛnɛ kan an ka lamɛn. n'i ye diplomasi yɛrɛ baara ta n'o ye ka jamanaw kala ɲɔgɔn na ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na ka bɛn sabati jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛlɛw ban i y'a dɔn mɔgɔ si tɛ se k'o baara kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ muso kan parce que muso olu de bɛ lamɛnni kɛ olu bɛ dilanni kɛ u bɛ du don ɲɔgɔn na donc hali n'u bɛ affaire étrangère la n'u bɛ diplomasi fana na u ka baara bɛ taa o fan kelen de fɛ donc an y'a yira k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon a ko la mais muso minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la olu man ca an ka kan ka continuer ka baara kɛ pour que ka place d'u ma jɔyɔrɔbaw la pour que o fana ka contribution bɛ se ka bonya kow la cogo min. ne tun ye minisiri Abdoulaye Diop kan ye a fɔra cogo min na musolaka ninnu ɲɛta sabatili ka ɲɛsin muso ma n'o kɛra kunba ala ko a kila ni kalo yakubaya n'an bɔra ye an bɛ waati minɛ ko sa funtɛni waati yɛlɛma ale kɔlɔlɔ funtɛni kɔni o ka bon ka bɛn ni sunkalo yɛrɛ mɔɔw kan ka mun ni mun de kɛ waati jateminɛ o cakɛda n'o ye météo ye
Amadou Jakite ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. Mars ni avril Mali la kɔrɔlen yɛrɛ funteni bɛ kɛ o wagati ninnu de la kosɛbɛ. N'an donna mai kɔnɔ san fɔlɔw bɛ na température bɛ fɔlɔ ka jigin mais wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw diɲɛ bɛɛ ye wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ko mɛn an bɛ dugukolo min kan n'an b'a fɔ a ma ko terre ko gaz effet de serre kunnakira kojugu olu bɛ kalaya minɛ de tila k'a bila ka jigin terre kan o fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara tile ka kalaya kan tile bɛ yɔrɔ kalaya kɔrɔlen ni gaziw fɛnɛ bɛ tila ka kalaya dɔ fara o kan kalaya bɛ na dama tɛmɛ n'a dama tɛmɛna a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se an adamadenw ma Mali ni diɲɛ jamana bɛɛ b'o o situation kɔnɔna la sisan ɲinan ta funteni fanga bɛ bonya i n'a fɔ salon ta ɲɔgɔn na mais a tɛ na 2024 ta bɔ an bɛ sunkalo de la mɔgɔ caman bɛ yen nɔ olu tɛ se ka ji min u tɛ se ka dumuni kɛ silamɛ fara chrétien kan météo bɛ kunnafoni min fɔ an b'a ɲini u fɛ u k'u hakili to wagati la u b'u ka ciw kɛ wagati min ni ci urgent tɛ mɔgɔ fɛn fɛn bolo k'a daminɛ 11h la fo ka taa se 16h ma n'i bɛ se ka tilekɔrɔbɔli k'i yɛrɛ tanga o ma a bɛ kɛ sababu ye k'i kisi kɔlɔlɔ caman ma an b'a ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ma sɔn n'o ye denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw ni muso lajɔlenw ye olu ka ji min matarafa hali ni minɔgɔ t'u la ni denmisɛnninw b'aw kɛrɛfɛ a ye ji d'u ma u ka ji min parce que kalaya in filɛ nin ye a denmisɛnnin dɔw yɛrɛ tɛ se k'a fɔ hali minɔgɔ bɛ na dɔw da ma jɛ ka so la donc ni i y'a santi dɔrɔn ko kalaya fanga ka bon ani mɔgɔkɔrɔbaw a bɛ ji d'u ma. Ni tu Amadou Jakite kan ye météo ni y'a sɔrɔ waati jateminɛ cakɛda o ma yaleya ko senfɛ maa dɔ y'u hakila di nin waati na fundɛniw na o la maa dɔ ye kɔrɔfɛma ye ale b'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale yɛrɛ tɛ fundɛni dɔn nin waati na kosɛbɛ kɛ n'i y'a ni kɔrɔ ta da ɲɔgɔn kɔrɔ ko fundɛni tɛ yen an ka dɔw lamɛn. N'i y'a ta ka jate minɛ an filɛ waati laban min na a bɛ fɔ min ma ko changement climatique o de bɛ ka na changement climatique o tɛ dɔwɛrɛ ka sababu kɛ yiriko an fɛ yan an ka mɔgɔw bɛ ka commencer yiri min kun kan ka na ni sumaya ni fɛn ninnu ye yiri ninnu bɛ ka tigɛ kojugu ni yiri dun tigɛra mun de bɛ na funtɛni bɛ na ni yɔrɔ kalayara n bɛna ye vraiment yɔrɔ sigi a bɛ gɛlɛya an bolo quoi ni ne ɲininka ne b'a fɔ funtɛni ni yɔrɔ kalaya sababu tɛ dɔwɛrɛ a bɛɛ yiriko ninnu. Vraiment sisan funtɛni ka jugu dɛ surtout an minnu yɛrɛ bɛ sun na a b'an sɛgɛn kosɛbɛ sun y'a damata ko ye funtɛni fana b'a n'a fara o kan f'a bɛ taga mode tête provoquer an na quoi. Min bɛ sisan ne hakili la télé tɛ parce que télé ka bon kɔrɔn fɛ ka tɛmɛ yan kan bi télé kɔni télé bere tɛ a suma de bɛ doni. Ni tun ye maa dɔw kan ye an bɛ waati min na i ko sisan kɛnɛya tigilamaw ni waati in kɔnɔna na mun ni mun de kan ka kɛ ani an kan ka kunbɛ cogo jumɛn de la Dr Ousmane Yaya Touré ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. A yɔrɔ la ni suma b'a kɔrɔ i n'a fɔ yirikɔrɔlaw i n'a fɔ gakɔrɔlaw i n'a fɔ sokɔnɔnaw la walima ka to yɔrɔ min ni suma b'a yɔrɔ la donc nafa ka bon kosɛbɛ ni sun tigɛra wagati min na su kɔnɔna na i bɛ se ka baara tɔw laban mais ni mɔgɔ min bɛ k'a fɔ k'olu tɛ sigi yɔrɔ kelen k'u ka baara ye ka bɔ u ɲɔ la kuma bɛɛ olu mɔgɔ sugu a bɛ se ka fugulan don aw kunna o nafa ka bon kosɛbɛ a n'a bɛ fɛn minnu kɛ a ka to suma kɔrɔ nafa ka bon walasa a ka kisi funtɛni min bɛ yen nɔ o kɔlɔlɔw ma fɛnba fɔlɔ a bɛ se k'ale to min na fɛnba filanan min a bɛ se k'ale to min na fana o ye aw hakili to a la cogo bɛɛ lajɛlen na a kana sɔn jiko dɛsɛ ka sɔrɔ ka da ka jiko dɛsɛ n'o ye mɔgɔ sɔrɔ a kɛra sunkalo kɔnɔna ni jiko dɛsɛ sɔrɔ surtout funtɛni bɛ yen nɔ a bɛ se ka na jiko dɛsɛ a bɛ farisogo ji sama kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni kunkolodimi ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka i sɛgɛn i yɛrɛ ma a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sugunɛ ka ɲɛ yɛlɛma a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka da kɔnɔnaw k'olu ja kan kɔnɔnaw ja donc n'olu kɛra a bɛ se ka na ni degun ye o kama i kana sɔn jiko dɛsɛ o k'i sɔrɔ walasa o kana na kɛ i bɛ jija cogo bɛɛ lajɛlen na ni su kora k'a daminɛ suntigɛ la fo ka taa se suguri dun wagati ma i ka to ka ji min kosɛbɛ n'i ye muso ye i k'i jija ji litiri 2 i dɔgɔyalen bɛ k'o min tile kɔnɔ n'i ye cɛ ji litiri 2 ni tila i k'o min tile kɔnɔna na min nafa ka bon kosɛbɛ. Ni tun ye Dr Ousmane Yaya Touré ni tun y'ale kan u y'a fɔ cogo min na ala ka kɔlɔlɔw ala k'an kisi olu ma k'an bɔ a kɔnɔ hɛrɛ ni baden na n'an bɔra ye jamana ɲɛmaaw ye hakila ta k'a fɔ an bɛ sunkalo min kɔnɔna na ka fara ɲɔgɔn kɛ jamana ɲɛmaaw ka taa ye maradenw kɛrɛfɛ u ka se ka sun tigɛ ministre bɛ n'u ka baara ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ninnu jɛ ko ɲɛnabɔ la o ministre Abdoulaye Diop ale tun bɛ Sotibakaw fɛ yen dɔgɔfɔrɔnya in kɔnɔna na a taara suntigɛ la suntigɛ kɔfɛ ministre Abdoulaye Diop ye kuma min fɔ ye an ka lamɛn. An bɛ yan bi an nisɔndiyalen don Sotiba dugu kɔrɔnin na ka na k'a ye Sotibakaw u bɛɛ de wulilen bɛ ka na pour que ka an ka wele jaabi ka yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi Goïta ani an ka gouvernement ɲɛma ni gouvernement mɔgɔ bɛɛ ni hakilina in taara k'a fɔ ko minnu bɛ jamana ɲɛfɛ n'an bɛ sunkalo nin kɔnɔ ni sunkalo olu ye wagati ye hakili jigin kalo de don bolo di ɲɔgɔn ma ani ɲɔgɔn dɛmɛ o kalo de don kalo min fana don an bɛɛ kan ka an hakili an'an ka seliw k'u fara ɲɔgɔn kan pour que ka bɛn keleya ani lakana ani jamana yiriwali o bɛ se ka sabati cogo min. Ni tun ye Abdoulaye Diop ni tun y'ale kan ɲa ko kɛnɛ kan n'i y'a sɔrɔ Sotiba o bɛ Bamakɔ sigida fɔlɔ fɛ n'o ye commune 1 ye o maire n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Umaru Togola ale yɛrɛ ma kɛ nisɔndiya dɔgɔya kuma min fɔ kɛnɛ in kan an ka lamɛn. Ministre ka bɔ a ka so ka na sun tigɛ anw fɛ yan munitanya tɛ takulatanya tɛ kɛngɛlibatanya tɛ a b'a fɛ ka jira anw na keleya bɛn
ko to ɲɔgɔn t'a la min ye o hakiliɲumanya sɔrɔ o y'an ka jamana kuntigi an bɛ foli tingo o la n'a ka gouvernement bɛɛ ne ye Mali taabolo kɔrɔ de o mais taabolo kɔrɔ n'anw segira ko k'o kɛ o de nafa b'anw kan bɛn keleya ko to ɲɔgɔn t'a la et surtout kɛnɛkɛnɛna sunkalo ye alabato kalo de sunkalo ye dɛmɛ kalo de sunkalo ye hinɛ kalo de ni jamana ɲɛmɔgɔw y'a faamuya an ka fara ɲɔgɔn kan ka sun tigɛ an ta ye ka Ala fo k'Ala barikata k'u waliman dɔn. Ni tun ye commune Amerika ye Umaru Togo ni hukumu kelen in kɔnɔna na commune kɔfɛ commune de fana n'o ye sigida filanan ye nin baara kelen taara kɛ ye fana o fana na ministre bɛ n'o ka baara ɲɛfɔ diinɛ ko ni batoko Yakuba Ali man ka jamana kɔnɔna na Dr Mamadu Kone ale tun bɛ sanfili la o senfɛ ale yɛrɛ su tigɛ ni maaw ye ministre Mamadu Kone kuma min fɔ an ka lamɛn. Bi an bɛ sanfili la an nisɔndiyalen bɛ ka d'a kan an ka président de la transition ani premier ministre n'o ye Dr Abdoulaye Mayiga ye général de division o ye fɛn min latigɛ maliyɛnw ye depuis san 3 n'o ye sunkalo solidarité ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna sunkalo solidarité komi o ye kalo kɛrɛkɛrɛnni ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na ɲɔgɔn ɲɛnajɛ suntigɛ la k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ni kɔmɔgɔw o bɛɛ lajɛlen bɛ bato kelen de kɔnɔna na n'a karila a bɛ kari an bɛɛ bolo n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ bolo k'a yira k'a fɔ solidarité min n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye Asimi Goyita ta ma daminɛ sunkalo dɔrɔn kɔnɔna na depuis sunkalo ma se ale bɛ san bɛɛ kɛ solidarité kɔnɔna na a b'a ye k'a fɔ œuvre sociale bɛ kɛ sen na an bɛ o ji bariko 500 ani kɔ la bi c'est très énorme a ka bon kojugu bi an nana sanfili la alimami dugutigi mairie jeunesse ni muso bɛɛ lajɛlen o bɔra komi kɔnɔkuru ka na an ka bonya ja don an na mais o b'a yira k'a fɔ o bɛ président de fɛ o bɛ ka président de ka baara ɲuman ja don président na. Ni tun ye ministre Dr Mamadu Kone a kɛnɛ kan commune de maire tɔgɔ la min ye Zumana Sɛnpara ale yɛrɛ kuma min fɔ a kɛnɛ kan an ka lamɛn. Jamanadenw ɲɛmɔgɔw ni kɔmɔgɔw jamanaw bɛɛ lajɛlen silamɛw an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ka jɛ ka nin waati in na tɛmɛ ɲɔgɔn fɛ commune de bɛɛ tɔgɔ la an bɛ ministre fo an bɛ président fo an bɛ ministre tɔw bi gouvernement membre an b'a bɛɛ lajɛlen fo vraiment a diyara n ye kosɛbɛ a bɛnna ma Ala ka san wɛrɛ yira. Ni tun ye Zumana Sɛnpara ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala ka o hakilaw ni k'olu yakubaya n'an bɔra ye dugawu donba dɔ n'o ye wajuliba ye ka sun tigɛ ka se k'o baaraw kɛ Lailatul Kadiri yɛrɛ hukumu kɔnɔna na o kɛra Musa Bala Bɔre a kɛra ale fɛ yen kabini sunkalo tile 25 k'a daminɛ o la ka na a sen fɛ Ablaye Sise ale ye Sekubile den ye a m'a ka sira dogo a ye kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Abdoulaye Sekubile Sise n ye Sekubile denkɛ ye an bɛ Bala Bɔre fɛ wajulu kɛnɛ kan ye wajulu min kanu a bɛ san damadama bɔ an ka to ka fara ɲɔgɔn kan kɛ sunkalo kɔnɔna na an ka don dɔ kɛrɛnkɛrɛn surtout Lailatul Kadiri ɲininiw sen fɛ hali n'a ma kɛ su 27 ye komi Ala kira ko Lailatul Kadiri ka ɲini su 20 laban kɔnɔna na ko k'a ɲini a witiri donw na tile 21 23 25 27 29 a bɛɛ kun ye Lailatul Kadiri ɲinitɔ ye Lailatul Kadiri ye latigɛ su de ye Ala bolo o Lailatul Kadiri su kelen sɔrɔlen ne jɔn min y'a sɔrɔ k'a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 kan o dun bɛ san 80 ani san 3 ani dɔɔni a bɛ bɛn o ɲɔgɔn de ma a ma fɔ k'a n'a ka kan dɛ ko kayiru min k'a ka fisa ye de kuranɛ ko ten k'a ka fisa ye a ka fisa ye mɔgɔ si tɛ o jɔyɔrɔ dɔn nin don suba in kɛrɛnkɛrɛnla ka di Alakira ma k'a kɛ samandiyaba de ye ni Alakira yɛrɛ ka delili ye Ala fɛ k'a d'a mandenw ma ka d'a kan ye maa tɛmɛnen dɔw ye olu ka bonyeko u ye san 1000 balo k'u to ka Ala bato Alakira nekera o dɔw baro bɔlen a y'a nekera olu ka samandiya n'u ka jɔyɔrɔ nɔfɛ kojugu ale dun miirila y'a ye ale mandenw si ka dɔgɔ u ka wagatiw tɛ waati janba bɔ minnu ye 1000 kɛ Ala bato la n'ale ka mɔgɔw dun si kɛra si dɔgɔmaninw ye tan est-ce que lahara jɔ don olu ni u bɛɛ bɛna se ka taa jɔ kɛnɛ kelen kan wa ka Alakira miirila o yɔrɔ in na tuma min Allah subhanahu wa ta'ala ye Jibrila ci a ma ka sɔrɔ ka nin su kelen kɛrɛnkɛrɛn k'a di Alakira ma ko Mahamadu n b'a fɛ k'a f'i ye su kelen dɔ fana bɛ yen n bɛn'o d'i ma i k'a di i mandenw ma o su kelen hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 alabato kan ni mɔgɔ min y'o su sɔrɔ donc an bɛ nata kabi sunkalo mana se kalo tile 20 kaba mumini jɔn bɛɛ lajɛlen ni natalen don ka Lailatul Kadiri ɲini an bɛ cɛsiriw kɛ ni nafilaw ye ni kuranɛ kalaw ye an b'o de baaraw laɲini pour que an ka se ka Lailatul Kadiri sɔrɔ kanu de y'anw se kasi Ala ko kanu de y'anw se ani kira ko kanu de y'anw se ani kira ko o kanu de y'anw se Musa Bɔre kanu na kanu de y'anw se ani kira ko. Ni tun ye Ablaye Sekubile Sise ni o ye Sekubile Ala ma hinɛ na ale denkɛ a n'a dɔgɔkɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka taa sundigaba ka wajuliw kɛ ka tila ka Lailatul Kadiri don ka tila k'o dugawu don bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra kalo tile 25 min kɛra Yirimajɔkaw fɛ Musa Bala Bɔre strategikaw ka Musa Bala Bɔre ale ka denbaya la a kɛnɛ kan
Musa Bala Bɔrɛ yɛrɛ min y'a sɔrɔ ale ko yɛrɛ sigi sen yɛrɛ kuma min fɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Musa Bala Bɔrɛ o Siratigibugu nin waati na zigi bɛ Bamakɔ Yirimajɔ an bɛ san caman bɔ an b'a ɲɛnamaya fɔlɔ an bɛ mɔgɔw wele ka na suntigɛ la seko mana kɛ dumuni min ye an b'o di mɔgɔw ma ŋaniya fɔlɔ min bɛ taa an yɛrɛ fɛ a la o ye ka kɛ nɛmɛ ka se an ka taabɔw ma o y'an ŋaniya fɔlɔ ye filanan an jigi bɛ a kan a fɔra ko sunkalo lilatul kadiri k'a ka ɲini wutiri kɔnɔ wutiri kɔrɔ ye jati dafabali 21 wali 23 wali 25 wali 20 ani 7 wali 29 a ka ca Ala fɛ 29 anw fɛ yan an bɛ ɲini ka bɔ o ba kan ka ca Ala fɛ an ka seli caman bɛ kɛ 29 ni laɲini ba bɛ ko in na a laɲini ka mo fara ɲɔgɔn kan ni jama fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ maa ɲuman b'a la i b'a sɔrɔ Ala mago bɛ o maa dɔ kɔni na o tuma ni jama fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'a fɔ Ala k'a kɛ tan Ala k'a kɛ tan a dɔ la i bɛ laɲini min kɔ i bɛna dɔ sɔrɔ o la anw dun ka laɲini fɔlɔ de ye k'a kɛ hinɛ ye an bɛ fɛn minnu bɔ a t'an tɔɔrɔ fɛnɛ koyi pour que a hinɛ bɛ se ka se an mansaw ma k'a daminɛ Alakira sallallahu alaihi wasallam ka na an fa Adama na ka an ba Hawa fɛ alayhi salam k'a kɛ nɛɛmɛ k'a kɛ hinɛ ka se olu bɛɛ lajɛlen ma k'a ɲini Ala fɛ ɲɛnɛmaya hinɛ bɛ Alahu taala bolo a k'o k'an ye an ka jamana bɛ lobo laban min na a bɛ se ka basigi sɔrɔ cogo min na a k'o kɛ nin se bɛ Ala ye o Ala b'a yɛrɛ sago de la Ala b'a deli b'a de fɛnɛ fɛ e bɛ jɔ i ka deli min na dɛ i b'a sɔrɔ o minɛtɔ bɛ se ka fɛn caman dilan i bɛ jɔ fɛn min na fɛnba dɔw dilan an ka jamana basigi sababu bɛ se ka bɔ yan ma laɲini kunba de ye nin ye mɔgɔw nana suntigɛ la fan bɛɛ fɛ baara nin bɛɛ ye kanu sira de ye i ye adamadenw wele n'u nana ka n'i ka wele lajɛ foyi tɛ ma foli kɔ. Ni tun ye Musa Bala Bɔrɛ ye ni tun ale kan ye ka bɔ Segu Siratigibugu Suba ale mara kɔnɔ na an sigilen bɛ Bamakɔ Yirimajɔkaw fɛ yen dugabaw kɛra kɛnɛ kan ka zikiribaw da Ala ka dugaw bala yen n'an ka jamana ka basigi n'an bɔra hali bi nin hukumu kelen kɔnɔ na Lilatul Kadiri n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ sunkalo tile 27 nsu o baaraw bɔra ka ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔ na karido tile binnen o sen fɛ a kɛnɛw sigira yɔrɔ caman na denmisɛn min bɛ yen bi n'u b'a wele ko Ala ka waraba ale filɛ ka dɔ ka fɔ Yirimajɔ terrain min bɛ yen n'a wele ko Kɛde Lion o terrain Bakɔrɔbugu la ni ka se ka kɛnɛba in sigi Kuluda yɛrɛ la o sen fɛ maaw bɔra fan bɛɛ dɔ fɛ ka na kɛnɛ in yɛrɛ a sigira cogo di min ye denmisɛnninaka in yɛrɛ sifinaka k'a to sifinya la ka fɛn bɛɛ bila ka se ka Ala ko ni Alakira ko ɲɛfɔ maaw ye a kɛnɛ kan ɲininkali k'a la a yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲɛfɔ ani kɛnɛ in sigi kun ye mun ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye a Seydi Sheikh Dawuda Ibrahima Ture Ala ka waraba Bahawa Jaraka Lagare ani Kɔlɔni Ture mɔden ani Lamine Sawa kalanden ka bɔ Wasolo kɔlɔni Yanfoyila mara la ni wagati la an bɛ Bamakɔ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu la an bɛ Layilatul Kadiri kɛnɛ kan n'an b'a wele ko latigɛ su Ala yɛrɛ de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko inna anzalnahu fi laylatul kadri a ko anw masa de ye kuranɛ jigi ka bɛn laylatul kadri su ma wa ma adraka ma laylatul kadri a ko Muhamadu fɛn ba ye e ladɔnniya laylatul kadri su la sabu mɛlɛkɛw bɛ jigi ka bɛn su na ɲɔgɔnna dɔ de ma dɔnnibagaw ko laylatul kadri bɛ se ka ɲini impɛriw de i n'a fɔ 21, 23, 27, 29 a bɛ ye olu de la Layilatul Kadiri a su dabɔra min kama an ka taga Ala ka diinɛ lamɛn a don su ka tila ka baara kɛ n'a ye an ka tila ka nafila caman seli a don su ka tila ka ɲumanya caman kɛ fantanw ye ani yatimɛw ye o de ɲininen don silamɛw fɛ Layilatul Kadiri an y'a kɛnɛ sigi san o san an bɛ a wajulu ɲɛnamaya Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu terrain na an kumana Layilatul Kadiri de kan k'a fisamaciya fɔ silamɛw ye an ye dugawu kɛ an ka jamana bɛ lahalaya min na sisan bɛɛ b'a dɔn o la an ye dugawu kɛ an ka jamana ye ani Asimu ni a ka mɔgɔ olu minnu bɛ an ɲɛfɛ nin wagati la Mali kɔnɔ an ye dugawu kɛ olu fana ani diɲɛ jamana wɛrɛw an ye dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ nin kɛnɛ ɲɛnamaya an ka jɛkulu n'o ye Sabil Huda Al Islamu ye an n'olu de farala ɲɔgɔn kan ani mɔgɔ minnu fana y'an dɛmɛ Ala kama olu fana y'an dɛmɛ an nisɔndiyara sabu an ye silamɛw wele silamɛw nana ka na an ka wele ka jaabi an bɛ Ala barikada n'o ye mɔgɔ caman bɔra ka na an ka wajulu lamɛn. Ni tun ye Dawuda Ture ni tun ale kan ye an bɛ wele ko Ala ka waraba n'ale yɛrɛ kɛnɛ tigiba ye a sen fɛ min ye ka dɔ fɔ maa dɔw ye minnu y'u ka sira di kɛnɛ in kan an k'o dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Yusufu Jara ne jɔrɔ ye tɔn in kɔnɔ président tɔn in tɔgɔ de ye Sabil Huda Al Islamu ye n'o kɔrɔ de ye kanda sira an bɛ Layilatul Kadiri kɛnɛ de kan ɲɛnamaya baara o baara gɛlɛya b'a la tɔn in daminɛ ani bi danfaraba de b'a ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ daminɛ waati min mɔgɔ caman tun bɛ ka kɛ i n'a fɔ ninnu ye denmisɛnninw ye ninnu bɛ ka mun kɛ tan bi bi in na maa caman y'a faamuya suda n'i kun sera i yɛrɛ kunna wasa ni Ala ko ye mɔgɔ caman ba de bɔra yɔrɔ wɛrɛ u nana yira k'a fɔ an ye ko min daminɛ sɛbɛsen de don a nisɔndiya bonya ne ma kosɛbɛ sabula n'i ye
ye an ka karamɔgɔ n'o de Dawuda Ibrahima Ture n'i y'a si san lajɛ ka tila k'a ye vraiment a sera ka nin jamaba fara ɲɔgɔn kan Ala kama kira kama k'Ala ta fɔ tiɲɛ yɛrɛ la o ye ne nisɔndiya kosɛbɛ. Ne tɔgɔ Warikɛ Jara ka bɔ Bɛlɛdugu mɛ bi n sigiyɔrɔ bɛnnen don Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu ma. An bɛ wajuli kɛnɛ kan n'o ye Ala ka waraba ka kɛnɛ n'o ye Lailatul Kadiri su ye. Mɔgɔ caman nana kɛnɛ kan min kɛra wajuli kanu yɛrɛ kama. A kumana a ye Lailatul Kadiri yɛrɛ n'o ye latigɛ su ye a y'o ɲɛfɔli min k'an ɲɛna. O ye ne hakili sigi a ka ko la parce que n'i ye mɔgɔ ye denmisɛnnin don a ye diinɛ kalan ka diinɛ dɔn k'a fɔ k'a bɛna ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o ye tare ye sinon a ɲɔgɔnnaw caman bi Bamakɔ yan minnu yɛrɛ bɛ diinɛ dɔn u mago t'a la f'o kɛra ko langolonkɛlaw ye mais ale m'o si kɛ f'ale y'i ta kɛ diinɛ ɲɛfɔli ye o ye ne yɛrɛ de kɔni sɔn a y'a ka ko la. Ni tun ye maa dɔw kan ɲi kɛnɛ kan Ala ka waraba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dawuda Ibrahima Ture baara min n'a bɛ k'o kɛ se ka timinadiya k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛli ka kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin hakilila o ni ka ninnu caya n'an bɔra hali bi nin hukumu kelen kɔnɔna na Sidiya Kulubali Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu kulu sanfɛla la ale yɛrɛ bɔra ni ka kɛnɛ ni k'a ɲɛnamaya a sen fɛ a da sira ma Lailatul Kadiri yɛrɛ mun ni mun de don ani a baaraw kan ka kɛ cogo di karamɔgɔw yɛrɛ fɛ Sidiya Kulubali ka bɔ Masina wɛni na n'a sigilen bɛ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu kulu sanfɛla la ne ko su in na don y'aw fɛ Lailatul Kadiri yɛrɛ mun de don a kan ka ɲɛnamaya cogo di. An bɛ Lailatul Kadiri su la Lailatul Kadiri bɛ ye nin kalo in kɔnɔ khairun min halil fi shahr a su kelen hɛrɛ kɛ bɔ kalo 1000 ye o kuma dɔnnibaw sabatira min kan ko an kɛ 27 su lagɛ mais tile laban kɔnɔ a b'o kɔnɔ n'i ye ari kelen sɔrɔ dɔw b'a fɔ yɛrɛ ko hali ni mɛ su tɔ kɛ o la Ala y'a bila tile laban kɔnɔ ne tile laban in sera silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka siɲana kɛ nin kɔnɔ ni mɛ kɛ n'a ye fɔlɔ la ni kɛ n'a ye filanan na ni mɛ kɛ n'a ye filanan 27 ni kɛ n'a ye bɛɛ bɛnna min kan ko a bɛ sɔrɔ o la n'o ye 27 su ye an y'o kɛnɛ ji sigi su in na Ala y'a fɔ Alkur'ana kɔnɔ ko inna anzalnahu fi lailatul qadri khairun min ahli shahr Ala kuma n'a ye kosɛbɛ inna anzalnahu aw masa an ye jini kɛ fi lailatul qadri latigɛ su la ni tɛ latigɛ su dɔn latigɛ su ye nin su in a hɛrɛ kɛ bɔ k'i sago kalo 1000 kan o kalo 1000 n'i y'o sɛgɛsɛgɛ o bɛ taa bɛn san 80 kɔ ma e t'i jija walasa i k'o sɔrɔ an b'o yɔrɔ nɔfɛ kɛnɛ in ye kɛnɛ ye anw b'a sigi n'an seko damajira ye anw t'a sigi ko maa k'i taa wari fara ɲɔgɔn kan dɛ o yɛrɛ tɛ diinɛ yɛrɛ sasi kɔnɔ a ye wari fara da y'a kalo don la tɔgɔ fana masa ila aw saha Ala ti maa wajibi foyi la min se t'i ye ne bɛ kɛnɛ sigi n yɛrɛ tuwara jira n yɛrɛ tajibi t'a la i bɛna lamɛn fi sabilillahi Ala kosɔn baraji min bɛ di ani nafolo min bɛ di ni b'o ɲini kɛ Ala de fɛ arabu ka dɔgɔnin kɛ dɛmɛ ni mɔgɔ tɛ arabula yan ne bɛ kɛnɛw ni sigi Ala jadi ɲɛna i kosɔn Ala y'o ji ɲini an fɛ o aw minnu ko Ala ko tan Ala kira ko tan aw ji bɛ Ala ko jira mɔgɔw la Ala kan ka sɔrɔ sira min kan dɔnnibagaw aw kan k'o jira nka ni dɔnnibagaw kɛra boli ye e ji bɛ sɔn tigi ma sɔn kuranɛ y'a fɔ an ye ko in akramakum indallahi atqa Ala ki maa ba tɛ maa wɛrɛ ye min bɛ siran Ala ɲɛ bɔn sira Ala yɛ ti ɲɛ fiyewu f'i k'i hinɛ i ma ɲɔgɔn na ni kelen ko i b'a bɛɛ dun o t'anw ka diinɛ kɔnɔ. Mɔridenw kɛlɛ ma ye studio kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn ye de siriya mɔridenw b'a la an bɛ ɲɔgɔn ye sa kɔlɔsitigiw b'a la siriya. Ni tun ye Sidiya Kulubali ka bɔ Masina wɛni na n'a sigilen bɛ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu kulu sanfɛla la ale yɛrɛ ye kɛnɛ in sigi a fɛ ni ka ɲɛnamaya ni ka sarakabaw bɔ ka tila o kɔfɛ maa minnu bɛ k'u wele min ye dɔnnibaw ye olu kana kuranɛ kalan ka fɛn bɔ ka d'u ma ko don in bonya kama an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnna hakilaw caya dugawu minnu kɛra kɔnɔ jamana in basigi kama Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra ye sunkalo ye tile 28 su na wele ko su 29 Maliki Danbele ka bɔ Maba Joyila kɛrɛfɛ n'a sigilen bɛ Joyila ne ko su 29 na fila ni a dugawu ye mun ye. Sunkalo 29 o nanfila o ye jɔko 6 de jɔko kelen o kelen an bɛ Fatiha kalan ka kulu wallahu ka taa bila laban na siɲɛ 11 k'o da o kan jɔko 6 in bɛɛ bi seli nin togo in na n'o banna ka salamu bila i bɛna dugawu min kɛ i yɛrɛ ye o de ye nin ye Allahumma ghassini fihi birrahma warzuqni fihi tawfika wal isma wa tahhir qalbi bin ghayahi bituhma ya rahiman bi ibadihi almu'minin i b'a fɔ Ala ne datuguni hinɛ ye nin sunkalo in kɔnɔ i k'an gɛrɛsɛgɛ tanga ma ka bɔ jurumu ma nin sunkalo in kɔnɔna na Ala i k'an dusukun saniya ka bɔ tuhumani o dibi fiw na ya ye Ala min ne bi hinɛ a ka jɔn muminw na o y'a dugawu ye Ala ka ni sababa bɛn. Maliki Danbele ka bɔ Maba Joyila kɛrɛfɛ n'a sigilen bɛ Joyila yarabi kalo in tɔ Ala ka timɛko ɲuman yira na dugawu minnu bɛ k'a kɔnɔ Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ sɔgɔmada in na alimami dɔw minnu ye kunnafoni ma ka yira k'a fɔ k'u yɛrɛ ye kalo ye bi fayiri selilen kɔfɛ k'a la kun tɛ dogo la olu ye kalo ye fo ka yira maaw la o b'a yira k'a fɔ kalo kɔni a tɔ man jan ka taa
nga mata folo tuma be dugo ke yarabi alla yin sungolo yin boto mun ga ko ala ka bodo be lele mena ka kunje here ni badina na mburai bi moria ale kuma ka ca do ko kalwa ko de dugo jabi kalwa yere be ke chugodi ay nyin gale ke a Sheikh Mama Kumula kalwa yere munde do a Sheikh Mama Kumu Ablaye betisa kalwa baraka di ala toko bele jele na kalwa dunkwa na sera chewo ka nyon korobo o de kalwa bidu ni kalwa dona kabako ba kono kuyi nafulu ko bara la kan nafulu karaba ka di mogoma mogo be na jigila tigelen do ka kalwa ka iga nafulu dama kalwa jodabu lawa na holuko durante ko gɛlɛyara n'i y'a mɛn kaliwa dɔrɔn ko gɛlɛn dɔ de bɛna kɛ awa kaliwa min filɛ ya ka jugu nafolo ko de ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko nafolo baara tɛ tiɲɛ ye munna tiɲɛ don i bɛna ala de wele ala de ye nafolo da mun kama o tɛ se ka kɛ tiɲɛ ye fɔ n'i t'a dɔn n'i y'a dɔn a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ an ɲɛ bɛ miliyaritigiw la o i m'a ye bɛɛ ma kɛ miliyararitigi ye ala ye minnu ka duwawu jaabi ala wele kɔnɔ hali sini maa dɔ bɛ wili a bɛ fadenw da duwawu de jaabira ni duwawu jaabira i bolo nafolo y'ala fitini o e mago bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ de bɛ sɔrɔ maa caman ka fɔla fana ko kaliwa don wari yɛrɛ ka can kosɛbɛ k'o de kama fantan tɛ se ka nafoloko baara kɛ ni baara sera kaliwa ma ala ka isa musaka kɔrɔ ne yɛrɛ fɛ yan fɛnw sarakati ne b'a fɔ maa ye ne tɛ sara fɔ maa y'a di yan n'i y'a ye ko mama kumu a ɲɛna minnu bolo an b'u ka nɛɛma de la koyi ni ko nana ma o b'an dɛmɛ o la ne bɛ baara gɛlɛn minnu kɛ maaw ye k'u mago ɲa n dan t'a kɛ o tigiw ye ko n b'a kɛ n yɛrɛ de ye n'a ɲɛna ne de tɔgɔ bɛ ɲa o de kama ne ta ni maa caman ta tɛ kelen ye n'a sera kaliwa ma saraka minnu b'a la n'i y'o sɔrɔ ne kɔni b'a don i ye n b'a f'i ye fana n'i b'a dɔn a se t'i ye ne t'i nɛgɛ a to yen mɛ n'i ko f'a ka kɛ n fana b'a yiri la ala de ye kunu fa ye kunu masa ye dɔ bɛ deli k'a fɔ ne ye aw bɛ se ko la mun na aw bɛ kuma arajo la o y'a sɔrɔ k'an to baro la a ko karamɔgɔ dɔ tununa ale la ale bɛ kan k'a ɲini a m'o ye k'o y'a ka wari dun k'o bɛ arajo la a k'o to arajo la n ko min ye arajo diya ne Mama Kumu ye nin de don ne tɛ se ka tunu Mali kɔnɔ ne tɛ se ka dogo maa min dan b'a yɛrɛ la i jɛlen don e de bɛ taa arajo la e de b'a fɔ n'i y'a kɛ a kɛcogo la arajo b'i dɛmɛ de n'i y'a kɛ k'a juguya arajo b'i coron de o de kama anw bolo jɛlenya ye arajo baara de ye kuwa i m'a ye ne fana tɛ kuma bɛɛ ka mikoro la e na don fɔlɔ an bilala ɲɔgɔn na de n y'a dɔn i ye tiɲɛtigi ye n y'a dɔn i bɛ faso fɛ o kama i na o na n ka dayɛlɛlen don n'i ye i bɛ tiɲɛ min kɔ ne fana bɛ o tiɲɛ de kɔ n'an bɛ tiɲɛ kɔ a bɛ ɲa ni maa min mago bɛ ne Mama Kumu la 73 22 22 0D 73 20 22 fu ani fila n'i ma n sɔrɔ i b'a sɔrɔ n bɛ ci la i bɛ tila ka n sɔrɔ an tugura maabɔw kɔ an ye maabɔw ladege ala y'a ɲɛ an bolo yarabi ala k'a ɲɛ maliyɛnden bɛɛ bolo ni tun y'a Sheikh Mama Kumu ni tun ale kan ye fɛn min moriya bi a kuma ka ca a mago dilan o dɔgɔyara kosɛbɛ ala k'an n'a mago ɲɛbaw ala k'an n'olu kan bɛɛ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na o mu danbele mun bɛ bolo bi an karamɔgɔ an b'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo fɛn min an ka jamana kɔ kunnafoniw ye an b'a daminɛ ni Israɛli ale jamana ye Israɛli kɔni ale bɔra ka lase dɔw kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ k'u ye Iran gundula kunnafoni dila maa 2 ɲɔgɔn k'u ye o faga tera jumadon u y'a jira k'a fɔ u ka ni kunnafoni yɛrɛ kɔnɔna la ko hali bi ko fɛn min mugujugufiliw kɔni ye ko o bɛ Iran fan fɛ ka ɲɛsin Moyen-Orient ale jamanaw kɔni ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kɛlɛ in daminɛ ani sisan cɛ ko a bɛ tile 18 ɲɔgɔn bonyanko kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi nka hali bi mankanw kɔni ma kɔtigɛ fɛn min ye Israɛli kɔni ale ka mugujugufili dɔ kɔni bɔra ka ɲɛsin Liban jamana kɔni kan min sɔrɔla Hezbollah kɛlɛcɛw kɔni olu ka wulikajɔ dɔ kɔni senfɛ o kɛra sababuya kɔni ye fɛn min Israɛli ale ye mugujugufili dɔ ta ka ɲɛsin ɲɛ ma nka an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye USA jamana ye n'o ye États-Unis kɔni ye ale bɛ wulikajɔ kɔni na walasa bɛnɲɔgɔnya kɔni ani kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka sɔrɔ ni ko in na cogo min na walasa mugujugufiliw ka se ka dabila nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔni fɛn min ye Iran hali bi ale kɔni b'i sɔn tajuru sara bere kɔni ko o ka farin kosɛbɛ ale bɛ mugujugufili la kɔni ka ɲɛsin jamana caman kɔni ma fɛn o fɛn da kɔni bɛ a la an bɛ don min na i ko bi o kɔfɛ Faransi jamana kan Faransi jamanadenw tun welelen kun don mara ɲɛmaa kalata ale ni maire kalata sugandili kɔni na kɛmɛ sara la ko fɛn min ye 48 ni murumuru 90 ko o sebaya kɔni bɛ Marine Le Pen ale kɔni bolo jateminɛw kɔni k'a fɔ la Marine Le Pen ale ka politique tɔn bɛ wele ko Rassemblement National ko ale kɔni bɛ tɛn an bɛ don min na i ko bi fɛn min ye mara ɲɛmaa kalata ale ni ka fara maire kalata kɔni kan ale bi wulikajɔ kɔni ko bɛ Faransi jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi o kɔfɛ Congo Brazzaville o jamanadenw fana tun welelen kun don maa 2 million ani kɔ ka taga u ka jamana ɲɛmaa sugandili kɔni kɛ sibiri don marisi kalo tile 15 ale kɔni kɔnɔna la a jirala k'a fɔ
ko jamana ɲama kuntigi kɔni ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko sugandili kɔni kan ka kɛ cɛ bɛ 7 olu le cɛla ko n'i y'o ta k'a lajɛ fɛn min ye jamana ɲama bɔta n'o ye Denis Sassou Nguesso ye ale min kɔni bɛ san 82 kɔni na ko a ye san 41 de kɛ fanga la Congo Brazzaville jamana kɔnɔna la ko sariya sunba a y'o falen san 2015 wagatiw kɔni na ka jira k'a fɔ ko maa si tɛna kɛ cɛbɔ ye san 3 kɔ ko o kɛra o la nka an bɛ don min na ye ko bi fɛn min ye jamana kuntigi kalataw kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ marisi kalo tile 15 kɔni kɔnɔna la nka février kalo tile 5 tɛmɛnen kɔni na a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'a bɛna kɛ cɛbɔ ye fɛn min a sina kɛ 6 olu kɔni cɛla kɔni a y'o fɔ olu kɔni kɛrɛfɛ nka an bɛ don min na ye ko bi fɛn min ye jaabi kun fɔlɔ kɔni olu ma bɔ fɔlɔ ka jira k'a fɔ maa min ye sebaya sɔrɔ kalata kun fɔlɔ kɔni na an bɛ dugawu dɔn kɛ bɛn ni basigi ala ka nati diɲɛ jamana ale kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan an karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye an tɛ o mudamele kunnafoniw ɲɛna an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi barabara ni k'o sabati jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi barabara ni k'o sabati jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi barabara ni k'o sabati jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi barabara ni k'o sabati jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi barabara ni k'o sabati jamana ka se